Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ame bɛ foni kisi foli ani silamɛya foli na Ala sɔnna Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Fɛn fɛn sigilen don ni waati na k'i ɲɛ bɛn Zikiri Plus ma numéro 1 de l'actualité musulman. Aw bisimila a ka émission mandi ka Dɔni Bulo ye émission ye ni belebele bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ Cheikh Mohamed Kulubali ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Basegu la. An tɛna commentaire k'ale ka bilen a yɛrɛ b'an bolo a bɛ émission in sɔrɔ dɔgɔkun o dɔgɔkun siɲɛ kelen inshallah. émission in sigikun tɛ foyi ye ka se ka aw mago dilan mɔgɔ minnu bɛ yen ni hami gɛlɛnw b'u kan ni degun gɛlɛnw b'u kan ka se k'i to i sigiyɔrɔ la k'i ka degun wuli ka bɔ i kan ka fayida d'i ma e yɛrɛ ka se k'o kɛ k'i ka degun wuli ka bɔ i kan ka sɔrɔ i ma mɔgɔ wele n'o gɛlɛyar'i ma ka se ka dɔnnibaga tiɲɛtigi wele ka na n'o ye Cheikh Mohamed Kulubali k'ale wele degun min b'i kan a k'a baara kɛ tarafa tayini parce que a y'a kalan de k'a ɲɛɲini ka tila k'a ɲɛdɔn an yɛrɛ y'an ka sɛgɛsɛgɛliw bolo o kan donc an ye jaabi jɔnjɔn sɔrɔ o caman na o preuve caman b'an bolo n'Ala sɔnna an tɛna n'a segin o kan bilen n y'a fɔ aw ye siɲɛ caman n'i ye cɛ o cɛ Zikiri Plus plateau kan siɲɛ 1 2 3 4 n terikɛ kana siga o ye cɛw dɔ ye awɔ Ustaz salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. I bɛ foli di kanubaga bɛɛ ma parce que nin waati in na bɛɛ lajɛlen de sigilen don ka ni émission belebele makɔnɔ i bɛ foli di kanubaga bɛɛ ma diɲɛ kɔnɔ inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad rafiqu darajati wa dud ya rabbi bi jahi nabikal mustafa wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An bɛ Ala fo ka Ala tanu ka Ala waleɲuman dɔn Ala min ye bi diini na aw bɛɛ ma an b'a ɲini Ala fɛ ya rabbi don nataw bɛɛ la bonya Ala k'o jira an na an bɛ an kanubaw n'an filɛbagaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka n'aw sara ni hɛrɛ ye a ye an kanu min kɛ Ala kama kanu na Ala ka kɔ fali hɛrɛ caman na Ala ka kɔ fali bonya camanw na Ala ka kɔ fali dayɛlɛli camanw na an b'aw fo danti foli min na Ala ka hɛrɛ ka n'aw bɛɛ ye Ala k'o kɛ cogoya n'a bɔnnaw kosɔn bidon bonya kama sallallahu Muhammad wasallam. Ok Ustaz ka da i ka nin foli ka sanima in kan k'a yira bɛɛ lajɛlen na émission in sigikun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ka se ka walawalali kɛ aw ye émission in sigikun o dɔrɔn de ka se ka fɔli kɛ aw ye parce que ɲɛnamaya na mɔgɔ yɛrɛ n'i dara ko min na o de b'i nafa mɔgɔ minnu bɛ yen n'u dalen don Zikiri Plus la an fana dalen don mɔgɔ minnu na minnu ye dɔnnibagaw ye parce que dɔnni ko cayalen don dɔ b'a fɔ yan fɛ cu dɔ b'a fɔ yan fɛ ca bɔ an kɔni an sera k'an bolo manabɔ belebele min nɔfɛ n'an ye preuve caman ye a ka ko la o Cheikh Mohamed Kulubali Basegu parce que dɔnnibaga dɔ bɛ ale b'a daminɛ a tɛ daminɛ nata la mais taalen ɲɛfɛ fɛn sɔrɔla ale nata bɛna bonya donc morikɛ min bɛ yen n'a b'a cogo la san kalo 12 n'a tɛ yɛlɛma na Ala sɔnna karamɔgɔ bɛɛ sigilen don nin waati in na k'i kɔnɔ k'i bɛna kuma k'i bɛna fayidaw di i yɛrɛ dalen don minnu na i yɛrɛ minnu kɛ k'a danganiya k'a ye n'Ala sɔnna ma bi anw fana ye an ka abonnés ka kumada de olu ka kumada de ye anw ye degun min b'u kan an de bɛ se k'o dɔn walima u bɛ se k'o fɔ an ye an k'o fɔ ye ka solution ɲini o la inshallah mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u mana don ko o ko la a tɛ ɲɛ u bolo n'a fɔra k'u ka mécanicien kɛ n'u y'o daminɛ o tɛ ɲɛ n'a fɔra commerce n'u y'o kɛ n'u y'o daminɛ o tɛ ɲɛ karamɔgɔ bɛ se ka mun fɔ o tigiw ye walima i bɛ se ka mun kɛ o tigiw ye. Alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn ka filɛba jamakulu bɛɛ lajɛlen fo ka lajɛbaa bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn i filɛ ka nin min fɔ nin ye n'o ye hadamaden dɔw bɛ yen nɔ ou bien a bɛ kɛ hadamaden na waati la tuma dɔ n'i donna duniya ko o ko la a bɛ kɛ i n'a fɔ o de b'a tɔ juguya ka taa fɛ a bɛ faamu wa bamanankan na ko musokɔrɔba n'i ka sɔ ye daga fa dɔ wɛrɛ ko ka fara a kan wala a bɛ n'a fɔ toujours e mana don fɛn o fɛn n'a fɔra ko ɲɛta bɛ sɔrɔ ko o ko la e b'i don o la o bɛ kɛ kɔta de ye ma o tuma n'o bɛ maa min na i b'i segin ka don dɔnni kɔnɔ ka na dɔnniba gɛrɛgɛrɛw ma tisɛw k'i dolo lajɛ k'a f'i ye dolo de b'o kɛ dolo min bɛ hadamaden na n'a sɔrɔ n'a san tɛ ou bien n'a sɔrɔ ni mun kelen bɛ a la ni dolo in n'a bɛ kaso la ou bien n'a bɛ dibi la ou bien ni min bɛ yen o ka f'i ye i k'i ka dolo sarakatiw bɔ i k'i ka dolo lakunu n'o kɛra i bɛ k'a ye a bɛ faamu wa ayiwa olu sababu caman bɛ yen a b'i sɔrɔ doloko in de la n'i y'a ye i mana don ko o ko la maaw bɛ ɲɛ sɔrɔ ko o ko la e don o don a la tisɛ o bɛ kɛ kɔtaga de ye ma o bɛ dolo nakasili de kofɔ walima dameleke minnu bɛ e yɛrɛ fari la tisɛ o bɛ olu nakasili de kofɔ o tuma n'o bɛ maa min na e bɛ fɛ i ka bɔ o dingɛ jugu kɔnɔ e bɛ fɛ i ka bɔ o
fenjugu kono ka sɔrɔ ma se dɔnnibaw ma an bɛ se ka fɛn min fɔ maaw ye o la o ye yiri min bɛ n'a binna ka wuli a mana kɛ yiri jari o jari ye yiri min bɛ dɔrɔn a binna a tila ka kunu yiri bin ka wuli walama yiri min bɛ n'a falenna kɔlɔn kɔnɔ ka bɔ sira i b'i jija n'i sera ka o yiri bulu sɔrɔ a bulu 201 n'i sera k'o sɔrɔ a n'a yiri bulu 99 i b'o o fila fara ɲɔgɔn kan 201 i bɛna yiri bulu kelen kelenna ta ala kira tɔgɔ min bɛ yen ni 201 don i bɛna ala kira tɔgɔ sɛbɛn a bɛɛ kelenna kan sila i b'o susu k'a kɛ mugu ye nka a bɛ ja suma la o tuma ala yɛrɛ tɔgɔ ye 99 n'o ye ala ka sifa ye o tuma i bɛn'o sɛbɛn 99 bulu in kan k'a dafa n'a dafara nin cogo la mugu tɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ faamu wa o tuma na ala tɔgɔ bɛ min na i b'o kɛ k'i ko su fɛ i y'a faamu kira tɔgɔ bɛ min na i b'o kɛ k'i ko tile bɔ waati tile bɔra a ma bɔ fɔlɔ i n'a fɔ fajiri jiginnen kɔfɛ wala dolow bɛ waati min na fiɲɛ magamaniw bɛ yen a fiɲɛ kasa ka di a fiɲɛ ka magan i bɛ ala kira ta mugu in i b'o kɛ k'i ko nka a bɛɛ bɛ kɛ filen kura de la a bɛɛ bɛ se ka ko filen kelen na sila n'i kora nin na i ti koko 7 sɔrɔ la fiyewu ti se i ma n'i bolo don diɲɛ ko o ko la ala bɛ barika don o la a ti falen a ti yɛlɛma a bɛ faamu o tuma na nin ye o fayida ye k'a di bɛɛ lajɛlen ma i bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la a bɛ kɛ ni yiri bin ka wuli de a bulu a bɛ faamu bulu 201 o ye ala kira ta ye n y'o f'i ye n ko bi ko ni kɛnɛ cira yanni dugu tile ka bɔ tile bɛna bɔ a ma bɔ fɔlɔ a waati kasa ka di quoi o tuma na i b'a mugu kɛ k'i ko i tɛ tile 7 sɔrɔ la bada i bɛna ye ala yɛrɛ bɛna dalili k'i ye i ma n'i bolo don ko min na a bɛ kɛ hɛrɛ k'a d'i ma ala ta in b'i ko sufɛ de ala tɔgɔ bɛ min na 99 mugu in b'i ko sufɛ i bɛ se k'o ko à partir de 0 heure i bɛ se k'o ko maaw senna sumalen nka ni si tɛ ko ɲɛgɛn kɔnɔ quoi i ka se k'a faamu a si tɛ ko ɲɛgɛn kɔnɔ parce que ala tɔgɔw de don ani ala kira sɔlɔ sa ka di ala ye kojugu ala kira bonya min bɛ ala yɔrɔ a t'i fɛ ka kɛ yɔrɔ nɔgɔmayɔrɔ la a kan ka kɛ yɔrɔ min ye yɔrɔ sanumanw ye ala ka barika don a la yarabi inshallah faamuyali caman sɔrɔla o la nin ye dɔnni kuma ye hali ni nin kuma in fɔtɔ mɛn i b'a dɔn ko nin ye dɔnni kuma ye a hakika yɛrɛ yɛrɛ Sheikh Mohamed Kulubali ala de bɛ se k'i sara mɔgɔ si i sara tɛ mɔgɔ bolo quoi parce que mɔgɔ min bɛ ka sɛgɛn k'i ka dɔnni ɲini ka tila ka n'a di ala kira mantow ma fisabilillah non o sara tɛ jɔn si bolo ko n'a kɛra ala yɛrɛ ye donc an bɛ dugawu de kɛ sija ni kɛnɛya ani labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o di an ma ka dugawu kɛ an ka bɔnɛw ye mɔgɔ mana nin kɛ yarabi ala ka barika don a la ala ka barika don a la o kɔfɛ ni mago bɛ karamɔgɔ yɛrɛ la Sheikh Mohamed Kulubali Basewu la ka kuma n'a ye walima i bɛ fɛ ka baara de don a bolo a ka baara kɛ e ye a mana kɛ baara sugu o sugu ye an ka émission fɛn fɛn tɛmɛna an ye kuma fɛn fɛn fɔ yan walima hali ni min ma bɔ an da n'i y'a ɲininka min na n'a bɛ se ka min k'i ye a b'a fɔ karisa n bɛ se ka nin k'i ye n'a tɛ se ka min k'i ye a b'a fɔ karisa ne tɛ se ka nin k'i ye ɔ n'i ko bɔn mɔgɔ yira n na n ka sababu bɛ min bolo a b'o fana kɛ Ustaz Basewu parce que dɔw bɛ yen olu b'i wele adamaden bɛɛ ka sabu tɛ mɔgɔ ayiwa siga t'a la maa n y'o de fɔ bamanankan na adamaden ko dɔn bɛ nka i ko bɛ dɔn tɛ quoi siga t'o la a bɛ faamu wa adamaden kelen tɛ yen min bɛ se ka diɲɛ bɛɛ mago dilan i si bɛɛ a tɛ yen a bɛ faamu adamaden kelen tɛ yen min bɛ se ka duniya bɛɛ mago dilan a tɛ yen a tɛ yen jinɛ la a tɛ yen mɛlɛkɛ la a tɛ yen uraniya la a bɛ faamu o tuma na adamadenw ka sababu bɛ ɲɔgɔn bolo de likulli shay'in sababa bɛɛ n'i ka sababu de don o tuma na an b'a ɲini ala fɛ toujours maa minnu ka sababu bɛ an bolo ala ka n'u ɲɛ kɛ 4 ye yarabi minnu yɛrɛ bɛ n'u ka sababu t'an bolo n'u ɲɛ kɛra 4 ye u ka sababu bɛ sɔrɔ fɛn min na an b'o f'u ye u bɛ ɲɛsin o ma o de ye dɔnni ye quoi o de ye tiɲɛ ye parce que i k'a dɔn k'a fɔ bi an bɛ bɔ yan sini de bɛ yen a ye faamu wa i bɛ se ka miliyari minɛ maa bolo bi k'i b'a ka mago dilan n'a ma ɲa miliyari bɛ ban siga t'o la o tuma na danbe ni hɔrɔnya ni danbe o tɛ ban a ye faamuya i denw bɛna kɛ cogo di sini lahara jɔ de bɛna mun kɛ waridun tɛ kɛ yen kana maa tɔɲɔ quoi adamaden toujours n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ a kɛ lil haqqi yani ou bien i b'a kɛ nkalon min kan a kɛ sɔrɔ ti se a tigi bɛ satisfait sɔrɔ quoi a tigi bɛ wasa sɔrɔ ko in na quoi a kɛra i y'a kɛ ni ala ko ta ye o i y'a kɛ ni ala ko ye o a tigi kɔni ka wasa sɔrɔ ko in bannen kɔfɛ a n'a tigi ma wasa sɔrɔ ko in bannen a tigi y'a ka wari bɔ kun min kama o kun ka se ka ɲɛna o ka ɲɛ dɔrɔn o kɛra e y'a kɛ ni i ma ala ko ta ye ou bien ala ko ye sa o a kɔni mɔgɔ ka ɲɛ dɔrɔn ale nana o de kama a bɛ faamu nka n'a tigi mɔgɔ ma ɲɛ i ma tila k'a nisɔndiya i ma tigi la nisɔndiya a lahara bɛ yen dɛ a bɛ faamu nka sa n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ y'i ka baara kɛ i ka devoir kɛ misalila karamɔgɔ y'e kalan
karisa ni bɛ fɛ ka maa bɔ dingɛ kɔnɔ nin fayida ni b'o kɛ o tuma ni ala tɔgɔ ni b'o kɛ e y'o kaliwa n'o sarakati ni fɛnw bɔ o kɛra o bɛnna 40,000 ma 50,000 ma i y'o baara k'a tigi ni o duwawu ma jaabi o bɔ ala de yɔrɔ bɔ ala de ko duwawu ni astajibu lakum a ye ni ala deli m'aw jaabi a bɛ faamu nka a ye ni ala deli diyagoya n b'a di ala m'o fɔ dɛ a ko a ye n wele de m'aw jaabi a bɛ faamu o tuma e ye ala deli dɔ kungo la a ma ɲa o tuma o b'a yira k'a fɔ e y'i se kɛ o tuma o bɛ ala de bolo o defo bɛ ye yɔrɔ min na ala de b'o dɔn sisan nka k'a minɛ k'i da ka sunɔgɔ bɛ k'a minɛ k'i ban ka baara kɛ lahara kiri bɛ ala k'an bɛ sa o bɛ n'i yɛrɛ dɔn i tɛ se k'a dilan ala k'a minɛ k'i da lahara kiri bɛ ala k'an kisi a ma numéro ta n balimakɛ n balimamuso numéro bɛna tɛmɛ a ka écran ɲɛfɛ o t'an bali k'a fɔ aw ye fɛnɛ inshallah ni mago bɛ Cheikh Mohamed Kulubali Basewu la ni mɔgɔ minnu bɛ kɔ kan olu bɛ indicatif kɛ fɔlɔ 00223 parce que a yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Mali Bamakɔ de ma inshallah ni ye 00223 kɛ 72 40 59 75 walima Malitel indicatif kɛlen kɔfɛ 62 87 75 63 faamuyali ko ɲuman bɛɛ lajɛlen k'o sɔrɔ nin na inshallah ustaz an bɛ taa ni ɲininkaliw ye ɲɛfɛ ni ala sɔnna sisan bɛɛ bɛ girinna wariko in de la an tɛ sɛgɛn nin ko in na parce que mɔgɔ caman de tɔɔrɔlen don nin ko in na n'i y'a mɛn hali bɛ bonya bi i ka du kɔnɔ i yɛrɛ ka du kɔnɔ k'a sɔrɔ dɔ b'i kun hadamaden bɛɛ bɛ bonya n'i ka sɔrɔ de ye sisan hadamadenw kɛlen don ka wari bila fɛn bɛɛ ɲɛ n'a t'i kun i ye dangaden ye i ye barikatan i ye fɛn sugu bɛɛ ye n'a b'i bolo hali n'i kɛra dangaden i ye dugawuden ye i ye fɛn kɔrɔtalen sugu bɛɛ ye karamɔgɔ ne bɛ fɛ ka wari yɛrɛ sɔrɔ n bɛ fɛ i ka fɔɔnɔ an ka abonnés ye bi Allahu akbar an bɛ ala fo halisa ka ɲini ala fɛ ala min ye bi jira an na toujours ala ka don nataw caman yira an na si de bɛ mɔnɛ bɔ ni hadamaden ye si sɔrɔ i bɛ fɛn caman ye i bɛ fɛn caman mɛn an b'a ɲini ala fɛ ala ka si caman di an n'an ka abonnés bɛɛ lajɛlen ma an alakiramandenw bɛɛ ma o kɔfɛ i da tugu fɛn min na n'o ye nafolo ye nafolo ye fɛn ye tiɲɛ don ala deli b'a sɔrɔ tiɲɛ don ɲinini b'a sɔrɔ wa tiɲɛ don ko wɛrɛw labatoli b'a sɔrɔ nka nafolo ye fɛn ye ale ye gindo publiquement tiɲɛ yɛrɛ la nafolo ye gindo de ye nafolo yɛrɛ ye gindo de ye quoi nka i bɛ se ka fɛn di mɔgɔw ma u bɛ se ka fɛn kɛ u bɛ bin ka 100,000 ni miliyɔn sɔrɔ nka ka kɛ sahibul mali yɛrɛ ye i n'a fɔ i ko cogo min k'an ka fɔnɔ cogo min tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛ de bɛ laban an jɛra tiɲɛ de kan o mɔgɔ bɛ f'i ka wuli ka karisa yɛrɛ de sɛgɛrɛ aw ka kuma minɛ ɲɔgɔn da ni da hali a kudamu yɛrɛ tɛ sɔn o ma ayiwa hali a kudamu yɛrɛ tɛ sɔn o ma kɔ a bɛ faamu wa misali la sisan nafolo bɛ gindo la n'i da binne k'o fɔ site in sanfɛ sisan hali n'i y'a baara maa wɛrɛ kudamu t'a kɛ bilen parce que y'u ka gindo fɔ a bɛ faamu wa o tuma na nafolo yɛrɛ ye gindo de ye wa dɔnni yɛrɛ fɛnɛ ye gindo de ye a bɛ faamu wa nka an bɛ se ka fɛn min di alakiramandenw ma alikuranɛ yɛrɛ kɔnɔ ni alakiramandenw y'a kɛ n'u bɛ nafolo sɔrɔ u bɛ bin ka sɔrɔ daminɛ an bɛ se k'o fayida min di alakiramandenw ma sallallahu alaihi wasallam ni minnu y'a kɛ u ka dugawu ka ɲɛ ala k'an laban ɲa o de ye suratul qari'a al-qari'atu mal qari'atu wa ma adraka mal qari'atu yawma yakunu nasu kal faransil mabsusi wa takunu al jibalu kal ihinil manfusi fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'isha radiya wa amma man kaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya an bɛ fayida di nin sura in kan nin ye sura badi sura belebele de don nka ale ni sɛ jɛman de bɛ baara ɲɔgɔn fɛ kana na ni ma fiyewu i yɛrɛ ka walanta walima i danaya karamɔgɔ gɛrɛ a la k'a ka alikariyatu nasi bɔ k'a d'i ma siɲɛ 100 alikariyatu a k'a sɛbɛn tarata yan n'a b'a sɛbɛn dimɔgɔ kana sigi a daba la a k'a sɛbɛn siɲɛ 100 fɛn kana jɛ fɛn kana fara a kan siɲɛ 100 n'a y'a sɛbɛn siɲɛ 100
a daminɛ a bɛ salatu bila ɲɛfɛ a laban a bɛ salatu bila ɲɛfɛ salatu mana ja o kɛra salatul fatihi de ye o kɛra salatul ibrahimiya de ye o kɛra salatu darajatu de ye o a ka salatu bila ɲɛfɛ a kɔfɛ a n'a daminɛ la yani ka nasi in bɔ k'a d'i ma i b'i jija i b'i donni kɔrɔ jɛma pasi min tɛ se a kɔgɔra fo k'a jolo a senjolow bɔ i b'o o donni kɔrɔ dagabana ɲini sila i b'i ka hami d'a kan ni ala kɛra bonya ye ni nin sura in barika di tɛ se e mago b'i ka nafolo min sɔrɔ kalo kɔnɔ i b'o fɔ i bɛ ka kuma faamu e mago b'i ka nafolo jari min sɔrɔ kalo kɔnɔ ni 1000 de b'i ka affaire kɛ o i bɛ 1000 fɔ a la ni 50 de b'i ka affaire kɛ i bɛ 50 fɔ a la ni million de b'i ka affaire kɛ i bɛ million fɔ a la ka ɲini ala fɛ tise million tɛ ala kɛɲɛ cogo min na ou bien ni wari tɛ ala kɛɲɛ cogo min na kana e karisa kɛɲɛ o kuma e filɛ ka ni bagan in don ni ala cɛ bagan ka sanu jurumu foyi t'a la o kuma e ni bagan in don ni ala cɛ i bɛna ni kana tigɛ k'a joli bɔ ala ye o kuma ala ka nafolo in sira dayɛlɛ ye dibi min bɛ nafolo in cɛ ala k'o dibi fara fantanya ala k'a kantigɛ a bila ɲɛnamaya kɔnɔ ala k'i ka nafolotigi ala k'a ɲɛnamaya ye sela n'i ye bagan kantigɛ sɛ in kantigɛ o cogo la o kuma e bɛna sɛ in si bɔ ka si mara sɛ in fɛn bɛɛ b'a mara foyi tɛ fili a bɛ faamu a bɛ sɛ in si garder fɔlɔ ka na sɛ in ni nasi tobi ni sɛ in nasi tobi nka nasi in na jaba ni layi o ti k'a la a bɛ faamu an ka fɛn caman bɛ yen fɛn caman bɛ yen c'est-à-dire a sɛ tobitɔ jaba ti k'a la layi ti k'a la awɔ pɔvɔrɔn ninnu fɛn minnu bɛ ni gazima fɛnw don olu ti k'a la bɔ ala deli de don a bɛ faamu o kuma n'i y'a tubu o cogo la i b'i jija i b'i sɛ in dun hali n'i y'a dun ka bɛn tile 2 tile 3 mais kelen pe de b'a dun kelen hali n'i y'a dun ka da tile 2 tile 3 la n'i ye fɛn o fɛn don a la kolow i b'olu fara si in kan n'i ye kolo fara si in kan o kuma na ni kolo bɛɛ sɔrɔla sisan ani si ninnu i b'olu ta sisan i bɛ taa digiɲɛso de la a bɛ faamu wa sisan ne gindo fɔtɔla ye dɛ n'i sera digiɲɛso la sisan an ye nin baara quoi an ye nin baara kosɛbɛ n'i sera digiɲɛso la i bɛ na ayiwa digiɲɛw ne nana n ka nin saraka in kalifa aw ma a k'ala deli n ye n ka nin fɛn masina in sɔrɔ n ye nafolo ko de ta yen n ta bɛ fɛn caman min tɛ nafolo ye i b'a fɔ digiɲɛw ne nana n ka nin saraka in kalifa aw la aw ka ala deli n ye n ka nafolo sɔrɔ digiɲɛw n'an ma ala deli n ye n ka nafolo sɔrɔ lahara jo don kiti bɛ ne n'aw cɛ digiɲɛw n'an ma ala deli ne ka 500 sɔrɔ kalo o kalo lahara jo don kiti bɛ ne n'aw cɛ i k'a bila i ka taa sira k'i sigi k'o kɔ lajɛ kalo ti ban fiyewu u y'a kɛ haju min na nafolo ko min na i b'o sɔrɔ a ti ci a ti yɛlɛma bilahi an ye nin kɛ a ti falen nin ye wulibaliw dɔ ye bilahi nka bi sharti a ka dafa n'i ye tarata jɛ i b'a kɛ alamisa a bɛ faamu n'i y'o jɛ i b'a kɛ dimanche a bɛ faamu ala k'an bɛɛ sababu ya rabbi inshallah mɔgɔ minnu mana kɛ ya rabbi ala ka barika don a la ala ka barika don a la a kana ɲinɛ n'a y'a kɛ a ye dugawu sama karamɔgɔ ma a ka dugawu sama ne yɛrɛ fana ma n'ala sɔnna inshallah usazi an tɛ ko in bila dagirinda la an bɛ taa ɲɛfɛ parce que an yɛrɛ ka siti a lɛnlen don kɔfɛ de kosɛbɛ ka tɛmɛ hali mali yɛrɛ kɔnɔ kan n fɛ ka bonisiba dɔ kɛ kɔfɛ mɔgɔw ye dɔw bɛ yen u bɛ tunga na san 10 san 20 u dɛsɛlen don ka papier sɔrɔ u ye ko sugu bɛɛ kɛ u dɛsɛlen don karamɔgɔ n bɛ fɛ i ka fayida kɛrɛnkɛrɛnnen di olu ma u bɛ se ka bɔ degun in kɔnɔ cogo min na alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala tanu ka ala waleɲuman dɔn ala sɔnna nin ye an bɛɛ jɔrɔna ko ye kosɛbɛ kɛngɛrɛ ma tunga ye fɛn min an yɛrɛ b'a dɔn parce que an ye dɔɔnin k'a la an ye waati kɛ tunga la kalandenya la Egypte kɛri kɔnɔna la o kumana fɛn min bi tunga la an ye fitiniya la nka o y'a sɔrɔ an yɛrɛ ye kɔlɔsitigi ye an bɛ dɔɔnin minnu baara kalandenya sen fɛ ala ka nɛɛma di an ma o n'a ta bɛn an y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la tunga tɛ fɛn nɔgɔ ye tunga ka gɛlɛn o kosɔn tungarankew minnu bɛ u tugu dɔnni sira kan fɛn dɔrɔn do i b'a ye dɔnnibaa dɔw bɛ yen u bɛ fatu dɔrɔn u ko bɛ kɛ i n'a fɔ u tun tɛ yen f'i yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ o tuma nin dɔnnibaaba min tun bɛ fɔ a denw bɛ min sila fɛn min b'o kɛ dɔrɔn tisɛ tungaranke bɛ wari sɔrɔ cogo min na jari min kɔnɔ tungarankew hinɛ bɛ na kosɛbɛ u makari banna kosɛbɛ walahi bilahi tungarankew bɛ wari sɔrɔ cogo min na kamanagan min kɔnɔ ɲani min kɔnɔ tisɛ a kɛ ala kama ka n'a ka dɔrɔmɛ 1 minɛ k'a sɔrɔ i tɛ se k'a mago dilan sila ni tɛ se dɔrɔn a to yen walahi parce que i b'a minɛ bi ka 1000 ni 1010 minɛ bi k'a dun sini min b'a kɔ n'i m'a ɲɛ a ma nɔgɔn dɛ o tuma na tungarankew an bɛ kuma tiɲɛ yɛrɛ la a sɔnna ka faso ni baso bila ka furumusow to yen ka kanuɲɔgɔnw bɛɛ to yen k'i kunda k'e bɛ taa ɲini ka na faso lafiya
mana mina fayda di bi ala kira bonya la bɛɛ k'i tulo ɲɛgɛlen jɔ ala kira barika la sallallahu alaihi wasallam ni salatu ye tiɲɛ an b'a dɔn ala kira la bi billahi ala de ko ten ko an ka sɔli kira kan ale ala yɛrɛ n'a ka mɛlɛkɛw bɛ ka sɔli kɛ kira kan a ma dabila don fɔ a la o tuma n'o kuma ye tiɲɛ ye bi an b'o dɔn billahi o tuma na salatu min n'an bɛn'o di ala kira mandenw ma n'u y'a baara papiye ko la walama baara ko la tise n'u bɛna ala faama jɔyɔrɔ y'a la an bɛn'o di maaw ma bi kɛrɛnkɛrɛnma tunkarankew minnu bɛ faransi minnu bɛ alimaɲi minnu bɛ ɛsipaɲi minnu bɛ kanada minnu bɛ dunuya fan 14 fɛ an bɛ jamana min dɔn an tɛ min dɔn yanni tunga la maliyɛn dama tɛ fɛn o fɛn bɛ an ka kan mɛn an b'a di bɛɛ ma ala kɛra mandenw bɛɛ ma nka maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la an b'a di bɛɛ ma inshallah a bɛ faamu o tuma na o salatu de ye jumɛn ye i b'i seli ni salatu yɛrɛ min ye dɛ o salatu yɛrɛ de don nka donni in yɛrɛ dɔrɔn de n'o ye salatul ibrahimiya ye billahi sila e k'i jija à partir de 1 heure i bi jamana min kan o ye 1 heure de koro kana tali kɛ n'an ka 1 heure yɛrɛ i bi jamana min kan au su 1 heure du matin waati min na n'i ti baara la bisiki tuma dɔ dɔw bɛ taa baara la su fɛ dɔw bɛ si baara la dɔw bɛ baara 2 fo 3 4 na u b'a fɔ an ye b'an wele tiɲɛ yɛrɛ la an ka client caman de bɛ faransi kɔnɔ a ka ca dan t'a la o tuma na à partir de 1 heure du matin i b'i janaba ko i kɛtɔ ka janaba in ko i bɛ ŋaniya siri n'i kɛtɔla k'i ko ka bɔ diɲɛ gɛlɛya bɛɛ la diɲɛ hamina ko bɛɛ la tisa n'i natɔla diɲɛ kɔnɔ quoi n'i janaba ko la o tuma na i bɛna ala tanu ka ala fo silamɛya n'i kɛra silamɛ i kan ka koli min kɛ n'i kelen k'o kɛ wa n'i ye bɔli ka nɔgɔ tisa i ka gɛlɛya bɛɛ kɔnɔ quoi a bɛ faamu wa hijidenw bɛ nin koli de kɛ k'a kɛ hijiden ye o tuma la n'o ye tiɲɛ e filɛ k'i ko bi i bɛ jamana min kɔnɔ i bɛ fɛ k'o jamana sɛbɛn sɔrɔ k'a gafe sɔrɔ ala k'a nɔgɔya i ye o tuma na i bɛna jogo 2 seli jogo 2 min seli ni kulu wallahu de ye siɲɛ 10 n'i ye salamu bila ka ban astaghfirullah siɲɛ 100 allahumma salli siɲɛ 100 n'o bɔra ye allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidun majidun i b'o fɔ siɲɛ 100 ni siɲɛ 13 kiraw jate la kiraw jate ye jumɛn ye a bɛ n'a fɔ tisɛ ni kelen fɔra fana fɔla kelen fɔ sisan i ko ala y'a kɛ an fa adama kama i ka papiye nɔgɔya n ye ala y'a kɛ nabilahi musa kama i ka papiye nɔgɔya n ye ala y'a kɛ nabilahi isa kama i ka papiye di yan ala y'a kɛ nuhu kama i ka papiye di yan ala y'a kɛ yusuf kɔsɔn i ka papiye di yan ala y'a kɛ a bɛɛ kuntigi kɔsɔn muhamadu rasulullah i ka papiye nɔgɔya n ye sallallahu alaihi wasallam tisa i bɛ nin kɛ 113 i ti dɔgɔkun kelen sɔrɔ la f'i b'a kɛ su 1 heure k'a fɔ k'i ye nin kɛ hinɛ ye hidaya ye ka hinɛ se kira n'a somɔgɔw ma ni kira ni kira tɔw bɛɛ lajɛlen ma ni kira bonya min bɛ ala yɔrɔ n'o ye tiɲɛ ye ala ka papiye nɔgɔya i ye billahi n'i y'a kɛ i bɛ papiye sɔrɔ wallahi billahi a bɛ fɔ o mana kɛ diɲɛ papiye o papiye n'i y'a kɛ a kama ala b'a d'i ma nin ye fayida ye k'a di ala kira mandenw bɛɛ ma an ti foyi ɲini aw fɛ a ka dugawu k'an ye ala k'an laban ɲɛ ala k'an jurumu kafari ala ka hɛrɛ k'an na an bɛɛ lajɛlen ye an masa minnu b'an bala k'u ta fanga di ala ka hɛrɛ k'an n'an karamɔgɔw bɛɛ ye fɛn fɛn y'an kalan k'an bilasira ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ ye inshallah mɔgɔ minnu mana nin kɛ yarabi ala ka barika don a la m'a dɔn barika bɛ don a la fana parce que cɛ min b'a la k'a fɔ aw ye a bɛ k'a fɔ aw ye ni kɔnɔnajɛlenya ani hinɛ ye ani makari ye ala b'a dɔn parce que an ye émission in sigi a client ɲini tɛ an ma émission in sigi client ɲini kama bɛɛ lajɛlen k'o faamu fɔlɔ parce que client nana Ustaz Baso Kulubali balolen don a ka so client mana a balolen don a ka so mori kamalen balo mana siri client dɔrɔn nali la i t'i sen bɔ moriya la wa i sen bɔ a la i ka taa sɛnɛ k'a ka dugu la koyi parce que a tɛ client yɛrɛ bolo bi k'a di mɔgɔ ma fo k'a sɔrɔ laminɛ yɔrɔ dɔ bɛ e yɛrɛ de fana bolo ni ala cɛ c'est à dire i bɛ se i ka dunta sɔrɔ i ka denbaya ka musaka sɔrɔ ka sɔrɔ a sirilen tɛ client na donc an tɛ a client ɲini kama ni min dara la alhamdulillah ni ma da la taa n'i ka wari ye voilà émission in sigira ala ani kira de kosɔn voilà donc k'a da o kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen i dara émission in na i dara Zikiri Plus la i dara ne yɛrɛ Sila Gawlo Njɛ la i dara Sheikh Mohamed Basiru Kulubali la numéro ta i k'a wele a mana kɛ hami o hami e k'a fɔ a ye dɔrɔn n'a bɛ se ka min kɛ n'a bɛ se ka dɛmɛ min k'i ye a b'o kɛ
n'a se ka min kɛ a se ka dɛmɛ min k'i ye fɛnɛ a b'o kɛ parce que hadamaden ye hadamaden de ye inchallah indicatif kɔfɛ 00223 i bɛ 72 40 59 75 walima 00223 62 87 75 63 n'i ye karamɔgɔ wele la dɔrɔn i b'a sɔrɔ ustaz émission taara yɔrɔ jan waati ye waati ye inchallah i bɛ dugawu ka kɛrɛnkɛrɛnnen k'an ye kuma lacɛ kumaw la inchallah alhamdulillah an bɛ Ala fo toujours ka Ala waleɲuman dɔn silamɛya ka di silamɛya ka di trop o la an b'a ɲini alakiramandenw fɛ toujours Ala ye diinɛ min d'an ma n'an bɛɛ jɛlen b'a la ni ye silamɛya ye an ka ɲɔgɔn minɛ silamɛya ka juru la an kana fara fara silamɛw a ye bɛn an ka kɛ kelen ye an b'o de fɔ toujours bamananw b'o fɔ n dalen na ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ silamɛw an kana filɛ bi kan ka ca nka n'an fara fara la walahi jugu bɛ s'an na o tuma na silamɛw minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan an ka taabolo ko kɛrɛ dabila an b'o de gɛlɛya kosɛbɛ n'i y'a ye bi an bɛ sigi ka nin émission kɛ silamɛya ka daraja de don silamɛya ka bonya de don ni silamɛya ka bonya tɛ nin tɛ ɲɛ sɔrɔ wa ni Mali ka lafiya fɛnɛ tɛ nin tɛ ɲɛ sɔrɔ o tuma na fitina dɔ de bɛ ka wuli Mali kɔnɔ dɔɔni dɔɔni ni Ala ma selijiw bɔ a kan ni da barikama ma kɔn ka kuma k'a ko ban tu sais fitina i bɛ jɔ a la basakɛlɛ i bɛ jɔ a la ko koba tɛ anw da t'a la an sen t'a la parce que se ma k'an ma fɔlɔ ni se nana k'i ma don min na o ka sɔrɔ c'est trop tard o tuma na depuis bi ni tan bɛ ka kɛ karamɔgɔ kelen kan a bɛɛ y'an karamɔgɔ de ye si m'an karamɔgɔ kɛ karamɔgɔ ye Ala de y'u k'a ye u yɛrɛ de y'u cɛsiri k'a k'a ye o tuma na an b'o de fɔ waati bɛɛ an ka taabolo kɛrɛ dabila an ka bɛn an ka kɛ kelen ye an ka ɲɔgɔn minɛ tu sais n'an sera lahara a bɛ ɲɛnabɔ e ko i ta ye tiɲɛ ne ko n ta ye tiɲɛ Ala m'a fɔ si ka si juge ka kiiri di ɲɔgɔn ma diɲɛ na silamɛya kun kan nka tu sais i dara taabolo min na o minɛ ka baara kɛ n'a ye mazhabu ye fɔ 4 de mazhabu 4 i dara mazhabu min na tu ko i ka baara kɛ n'o ye a kana ɲɔgɔn lagosi a bɛ faamu wa o tuma na an b'a fɔ an balimaw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ka segin danbe ma k'a sɔrɔ silamɛya yɛrɛ tɛ danbe la hɔrɔnya la ɲɔgɔn lagosi man ɲi a bɛ faamu n'i ye maa lagosi a se ye fɛn o fɛn a b'o de kɛ ni jakuma dɛrɛ a se ye sɔnni min a b'olu bɔ o tuma na an ka ɲɔgɔn to yen an ka ɲɔgɔn to an ka balo hɛrɛ la an ka balo lafiya la o de cɛ ka ɲi an b'a ɲini alakiramanto fɔ an b'a dɔn fɛn nin message bɛɛ bɛn'a faamu Ala ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamana kɔnɔ sɔrɔdasi minnu b'an kunna bi ka jamana in diriger k'a bila sira ɲuman kan Ala ka an n'u fanga se Ala ka na an n'u malo fiyewu yeko fila juguman maa minnu sigilen bɛ ko an k'u laban lajɛ Ala k'an kisi k'u tɔɔrɔ ma faso in yarabi bɛn mina cogo o cogo faso in kɔnɔ Ala k'a nati an yɛrɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogo o cogo ɲɛtaa sɔrɔ cogo o cogo Ala k'u nati an karamɔgɔ baw an bɛ dugawu k'u ye an karamɔgɔ ciniw an bɛ dugawu k'u ye an karamɔgɔ minnu fana bɛ yen n'u ma dɔn an bɛ dugawu k'u bɛɛ ye bɛɛ ka dugawu k'an ye an bolo jaanen bɛ an karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen Ala ka bɛn ni kelenya sabati Ala ka fitinaw ban Ala ka hinɛ taabagaw la Ala ka yafa k'u ma an ka tunga an bɛ dugawu k'u ye Ala ka tunga nɔgɔya Ala ka diɲɛ bɛɛ suma Mali dɔrɔn tɛ Ala ka diɲɛ bɛɛ suma Ala ka bɛn ni kelenya don diɲɛ bɛɛ kɔnɔ an balimamuso minnu ka furuko ɲaamina Ala ka furu d'u ma minnu ka denko ɲaamina Ala ka den da n'u ma minnu ka kalanko ɲaamina Ala ka kalan ɲuman Ala k'a da n'u ma minnu bɛ jɔyɔrɔ ɲini na tiɲɛ kan Ala ka jɔyɔrɔ ɲuman da n'u ma minnu bɛ fɛn o fɛn n'a tiɲɛ kan Ala ka n'u dɛmɛ minnu b'a la nkalon kan Ala ka hakili ɲuman da n'u ma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم صل على سيدنا محمد رفيع الدرجات والدود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين على كامل émission kɔfɛ ni mɔgɔ min mago bɛ ne yɛrɛ ka numéro la 73 40 72 61 an b'a fɔ salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh wa alaikum salam a k'an bɛɛ sigi wɛrɛ inshallah